cogo min na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a ma dogo aw si la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ anw ka président kuntigi fɔlɔ n'o ye Baba Modibo Keyita Ala ka hinɛ la ani silamɛsu kelen-kelen bɛɛ Mali ka indépendance tali kabi san 1960 ale ni a jɛɲɔgɔn minnu farala ɲɔgɔn kan ka kɛlɛw kɛ ka jijaw n'a cɛsiriw n'a wulikajɔw kɛ ka an bɔsi ka bɔ marabaga juguw bolo ni o ye Faransi jamana ye waatiw la ka se bima a kɛla nisɔndiya ye Mali kɔnɔ Baba Modibo ka waatiw tɛmɛnen kɔfɛ président caman de tɛmɛna fo kana bila an filɛ don min na ko bi n'an bɛ transition kɔnɔna na faama minnu bɛ yen bi o ye général d'armée Assimi Goïta ale ni a ka cɛdenw n'a denbaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a jigiya k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ Mali bɛ cogo min na bi ani kunun Mali tun bɛ cogo min na an hakili la aw caman ye faamuyali caman sɔrɔ walasa Baba Modibo Keyita yɛrɛ ka kunkanko kibaruw an ka bɔ a kalama lahala minnu tɛmɛna kunun Baba Modibo ka waatiw la fo kana se bima o Ibrahima Kebe africain ale fana ye min fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka dɔ lamɛn o fana la ani aw Kanta Media kan. I y'a Modibo ka soko min fɔ ne bɛ min dɔn a la so tun bɛ Modibo bolo dɛ so tun bɛ Modibo bolo Modibo ka so dɔ tun bɛ Bajala na a y'o sɔrɔ ka to l'école karamɔgɔ la ka ban ma kɛ président yɛrɛ awɔ Bajala na mais o so in o feerela mais Modibo m'a feere dɛ o feerela o bɛɛ kɛra Modibo kɔ wa k'o man janya so dɔ tun bɛ Modibo bolo Dar Salam garage administratif facile a bɔgɔso a tun y'o da dɔgɔkɛ Isa de ma donc Isa in ale ye den sɔrɔ denmuso in tun tɔgɔ de ye ko Hawa Jɛma fana tun y'u kɔrɔmuso tɔgɔma ye Hawa Jɛma oui donc Isa fatulen a fɔra ko so in ka to tiɲɛ Hawa Jɛma bolo parce que tout simplement président y'a di a dɔgɔkɛ de ma donc il va de soi ni président kɔni y'a di y'a di mais o bɔsira Hawa Jɛma na k'o fana fɛrɛ Modibo ye so jɔ a muso saba kelen-kelen n'a bɛɛ ye a ka foro la Gabakuru droit la Modibo ye so jɔ a muso kelen-kelen n'a bɛɛ ye a ka foro la Gabakuru droit la mais fɔlɔ mais ko Moribabugu droit mais comme commune ko nana Moribabugu kɛra a damata commune Gabakuru droit kɛra a damata commune nka o bɛ dancɛ bɔ Modibo ye so jɔ a muso saba kelen-kelen bɛɛ ye Gabakuru droit la a ka foro min bɛ yen wa muso saba bɛɛ tun bɛ si ye u bɛɛ tun bɛ yen waati dɔ la Modibo yɛrɛ tun bɛ sunkalo bɛɛ kɛ yen ne i y'a faamu donc muso fila fɔlɔ Mariam ni Dili olu ka so tun bɛ bada de la k'a ɲɛsin ba ma sebeju fila yɛrɛ bɛ yen président bolo de y'o sebeju turu a tun bɛ sunkalo nafila bɛɛ seli yen ne wa Magan Tarawele a ka gardien de tun b'a la seli sunkalo fɛ a muso sabanan o ka yɔrɔ bɛ ka taa ni goudron yɔrɔ ye donc fɛn yɔrɔw tun bɛ kɛ et tout a tilala ka étage jɔ o joli yɛrɛ kɔfɛ jamana mɔgɔw yɛrɛ caman y'a dɛmɛ o la ka étage jɔ ko a b'o k'a ka maison de retraite ye o foro la ye o ɲɛsinnen bɛ ba fana ma wa bafara dɔ bɛ yen o bafara labɛnnen don ka ɲɛ i n'a fɔ ala ko quoi n'a bɛ foro la chaque jour 5 heures du matin a bɛ taa ka wuruduw kɛ o bafara de sanfɛ donc Modibo y'a muso bɛɛ prévoir mais o foro in o so fana Dili ka yɔrɔ Dili ye choix la Baya Hayidara tɛnɛmuso yɛrɛ de an ka wajɛ la choix la tɛnɛmuso yɛrɛ de Dili ye Modibo muso filanan ye Allah akbar donc o ka so fara Mariam ta kan u y'o tɔli wuli k'o daw bɔ k'o fenêtres bɔ hali nɛgɛ ni u y'u taara n'a bɛɛ ye foro in fana bɛɛ feerela plus de 50 hectares a feerela jɔn bina Modibo ko kan ka feere a denmuso n'a ba de y'a feere n'i bɛ kuma cɛ ɲini o filɛ a fɔlen filɛ ye maraka tɛ kuma dogo dɛ mais kuma ye tiɲɛ tɛ baden fɛ oui i ye min interviewé yɛrɛ kuma Bili Haki de fɛ taa ɲininka ko Bajalan so jɔnni y'a feere taa ɲininka Dar Salam so jɔnni y'a feere hali Kulubaso min fɛ sɛbɛrɛ o tun y'a ba ta ye a ye ɲininkali kɛ Kulubaso jɔn ye denkɛ bɔ a kɔnɔ k'o bila luwanse la k'o feere a ye taa sɛgɛsɛgɛli kɛ bamuso ka so min bɛ Kuluba jɔn ye denkɛ bɔ a kɔnɔ ka t'o bila luwanse la ko ayi n'i ye question posé ta a bɛ faamuya an ka jaabi ɲini ɲɔgɔn fɛ so dɔ tun bɛ hippodrome la
c'est vrai o tun bɛ président tɔgɔ la mais jɔnni y'o feere so min tun bɛ jelibugu la c'est vrai o tɛ président tɔgɔ la mais o jɔnni y'o feere